radio nyumbani flavor en fuli be o bela dini o bisila ana émission kala nani ama foma ko ana wala bi babu flare bambulu ko wala o follow so so limi be attaque ni ngera bongi ko nana o victime ka profil la babu flana ina fa awere ba kala machukuna kata 91 la ka sebima mali démocratie sambi sabasoro ko kata udati la fuga sebima mune kera démocratie na mune make mune kunkanga ke wa mune kumanga ke fana awni ni amna ndado la ko wala ina fa jam kan yere to wa ila na jugo bina ko anga wala sanga se kan babu flan wala an wele bla mo flam o mo follow ni to we na les journalistes wa fana ko ti mo an so ko ma to ni fo bi bagada mo ban la men ko fo ko bedo ko krama no nche gana o mo flana e bakari sidi la min trawli ha les journalistes da metibila an so ko ma pare an so ko ma tia nga foli bi ray ko sebe nga foli bi magazine du Mali flabra bela gele ani fana be awfo ko sebe aka trophée sur la kadaka chesri ale ni wuli ka jo o funga bara ko sebe o bolo ni watina nga foli be bela gele ni watina ni alaso nche gana la ni an invité ga je yani an adu émission yere ba ko ba konnana amina nga te ko présenter an la je ba ko la nga abuno la bar ni ya into bin sur c'est grâce à nos abonnés al samu de di fana ba suite woni bar al sa amina contenu pro le yula amitié ka suila. D'accord, comme je le disais, bi amina kuma ba ouf la de kan o follow so so li mi be attaque ni gara bonti ale victime ba profil la bari attaque in kelen ko fe punti ka wera ira ka fo ko sibilu risa ko ko do do ko me ko nyoni na jela ko mu jugu bina olure kan mali gouvernement ni France gouvernement fena ya na ka fo ko sigata la ko France ka wa fili tugu ye bu mu jugu fili bamba ka chuli kan au coffre ONU organisation des Nations Unies ali fene sega lido ke o sega lu jabi ya ira ka fo ko mo mini sarani mu jugu bina ko sibilu de ka chala nga alola France ni mali gouvernement ko bamba ka chuli sara amina kuma o de kan item folola mu to go ya kinata ijumeni ko ina. Merci beaucoup d'abord mais Kashibla Kekala c'est Mauma Fatula Fokana c'est ni kele jui kadam ne faut passer vivre ma fa chama mi Fatula la hakla gele yoro mi kele bolo ina parce que d'abord accord de défense de année France ni yonche ou accord de défense la comme ni science so on a ka doni fla comme na parce que mi baraka ministère la mami ni ay aussi donc baram no kera chuni hakila bi yelma kan ka do accord de défense là parce que konnana to wubi se ka tayo me kadwi to wubi se ka taka so malien uti mali armete o se ka tano ka avion yo me kadwi o de se ka déplacer ka tayo me kadwi le bon que se ka kaka ko ka nga se ka le defen do be ko na ke ka so an ka kala o ke le kala konnam et j'attendais que à janvier le 3 vers le 3 akara o wati de konnana magancha mawulla undika wulla ka kuma mali journaliste kuma na mais français ira ka fo on to me surveillance aérienne kera na fo ka drone no ka satellite o lui a donc près ka fo mami ngata ko ni o ko ni ngata no lui mujugu filo ka o tue bamba chiwi mo ane fla donc a fo li ngata donc mo tant ani konoton auto civilier moka hakilana ani mo to mi be ngata donc o kera bamati mais jatimene kera ka fonno de ba kuma damne na manga chala ko na Nations Unies mo yi enquête damne parce que ka enquête bi ke chuo me mo de placata fo akera yo me kata segelike o segelike la o e kalo damane ta konna na fo kana sene wati na le fly na ngata donc ko globala papier follow bora internet la akara manga baye français document iso Nations Unies mo ma ta français ka hakilna ka femi aka ministre boyan kun donc on a les retard nord il a le tengulé à la au ministre des armées ne muso yi kanto ka fo wolu fe ngat donc i barakera chumi jamfanto na barala parce que hakilna na au moins c'est wolu tunga wolu kanga nyinega akera chumi pour ko hakilna do ba version di mais ala na ka ke o ye baranke ka so o mo wolu sendo akola donc or wolu Nations Unies o dimina Macron dimina kosbe Macron ye maganchi kosbe ka fonga te donc o inja fakala asile yanga pe journaliste yere nyine dale busa misen tuwa ala o ya nyine ka fo no ko dale mala ka fo mam nu ye
terroriste au cas dit à Karachomi. Le ministre de la Défense y a fort, le ministre des Armées y a fort, comme Mati Seker, et bien Mao Nachome, au don, au cas Hakina, donc il y a barami ko kondana, que tu sais qu'au barabla, donc Internet, il y a au barabla, pour Québec, parce que Nati y a pas donc. Désormais, il y a des kelangata donc à l'ame, il y a des kelangata donc à l'aïe, donc aux dispositions voilà. Au donc moi tiens, là qui a fait là. Donc on en a mais bien, comment madame l'ennemi, on au corps là, accord de défense mais à nous a signé, il est marqué à ce cas là qu'on a. Désormais on a fouillé comme mal là, qu'à soit en takala. Mais les déterminés qu'à qu'on a, Mali armée fait un peu fort, qu'à faut qu'on trouve y minke ko tiens là qui a. Mais c'est la défense est communiquée, c'est clair que on le fait tourner ici, donc on le défense des supporters. Maintenant, quelle est l'armée on le donc français supporter là, Nations Unies qu'on a tiens barka buena, qu'on a fait civil et donc au tiers là à donner aussi qu'on tomber, mais qu'on m'a tombé mon tour, malfait mes mimbo. Donc comment karaté en fait là, mais fini donc on met ta chibla de avait évolué avec parce qu'à Karachugo, situation mais Karachugo, bel Jorlando sur le terrain, même Bunting, ou le Jorlando, militaire du Jorlando parce que fallait dans la militaire ou Karachoumi, donc c'est des êtres humains, donc heureux de c'est la Kérovela. Donc maintenant, désormais ça nous attaque nous que quand même normalement les drones qu'ils ont, les satellites qu'ils ont, c'est avec précision au bail, il va se mettre dur de Ira. Donc ma femme est miembro, nous est trop bien parce que mutation minkera, mon dur peut-être ou le la cabo, quand a fait comme un diamant sécurisé, tado à Karachoumi, mais une chose est sûre, n'a pas contenu na cola. Et l'histoire retient qu'à fond, erreur de frappe qu'elle a, l'histoire retient qu'à fond, Mali armée et français soutenu Nicolas. Donc Mindo, voici en gros, donc il est mais il est important qu'accord de défense une révision qu'à au Canada c'est pour ça au Canada sont malitiques. An bɔra ka n'u tugu ka hakilinata lamɛn sisan nɔ comme situation yɛrɛ kɛra bɛɛ bɔra a kalama e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye an bɔra sisan ni yɔrɔ la sanni ka kuma daminɛ an bɛ tasibila kɛ ɲɛsin maa minnu fatura an ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ in na fo kana se cɛmancɛ ma bibi in na a bɛ ka kunda bamakɔ yɛrɛ kan an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma ala k'u dayɔrɔ suma ala ka jamana basigi ala ka jamana kolo suma tɔnɔninw togo ye min fɔ ne yɛrɛ fɛ kuma in laɲini yɛrɛ o de ka da kan n'i y'a ta k'a lajɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ de b'an ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ tant que o ma yɛlɛma ma se ka don o la a ka ca ala fɛ gɛlɛyaba de bɛ an sɔrɔ kuma bɛɛ ɔ ni yɛlɛma sera ka don o la sisan tɔnɔninw ye min fɔ ne yɛrɛ fɛ a tɛ tɛmɛ o kan ka da kan wulikajɔ fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka territoire kan k'a fɔ an ka fintigilakaw a bɛ kɛ o kɔ tiɲɛ na a bɛ gɛlɛya ɔ n'u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ faransi bɛ ka janfa min kɛ a bɛ ka wulikajɔ min kɛ a dɔw la an bɛ bɔ caman kalama nka n'a y'a sɔrɔ olu de bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'u ye u tɛ contrôler u b'u sago kɛ a ka ca ala fɛ ko in tiɲɛ a dɔn man di nka nanzaraw ka jɛkuluba min n'o ye ONU ye u ye wulikajɔ kɛ ka se ka gafe dɔ bɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la faransi kɔni nɔ ye nin ko in ye hali n'a y'a sɔrɔ tɔw la u b'a fɔ a ma kɛ an bolo walima an filila nka minɛ min bɛ olu bolo k'a fɔ jama la maa 4 donna la walima maa 5 donna a kɔnɔna na k'aw ma se k'olu ye olu bɔ tɔw la tiɲɛna o baara ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ONU y'a yɛrɛ k'a fɔ olu de ye nin baara in kɛ kɔnɔjama fana de tun don bɛɛ y'a fɔ maliyɛnw y'a fɔ nka minisiri ale y'a yɛrɛ k'a fɔ nin baara min filɛ nin ye u ni faransi yɛrɛ de y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ opération in k'a tɔgɔ da opération Eclipse tiɲɛna a kɛra jiginanba ye a kɛra jigitigɛba ye maliyɛnw bolo an yɛrɛ ayiwa baro sigi a kan télé danbe yɛrɛ la an ye mɔgɔw wele ka na kunnafonidilaw an y'u wele ka na olu hakilina di a kɛra don min na dugusɛjɛ yɛrɛ anw kumara kan ya tiɲɛ la bibi na an bɛ se ka min fɔ vraiment n'o accord sera ka lajɛ walasa Mali k'a dɔn k'a fɔ an ka territoire anw de sagoya b'a la yɔrɔ min ka d'an ye an ka fintigilakaw bɛ taa yen u ni faransi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a y'a sɔrɔ olu de ye an mara nka nin yɔrɔ la tiɲɛ na o degunba de bɛ ka an sɔrɔ an bɛ se ka min sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn u ka o yɔrɔ lajɛ walasa jamanadenw ka se ka lafiya n'i y'a ta k'a lajɛ jamanaden minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na tiɲɛ na bibi in na mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ k'i hakili sigilen don ala an minnu yɛrɛ bɛ studio kɔnɔna na ni ayiwa a tora tantɔ a dɔw la est ce que an bɛ se ka sigi plateau in sanfɛ ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma a bɛ gɛlɛya. ok ɲaw ka kuma tacogoya faamuya mais sisan nɔ ni bɛnbaliya min bɛ nin version fila ni ɲɔgɔn cɛ sisan o conséquence bɛ se ka mun kɛ jumɛn de ye jamana kan ani Mali relation ni Faransi relation kan parce que déjà yanni nin yɛrɛ tun tɛ
Marion Kumala, Malian Chaman to Villa ko Francis ka bon mala France ka bon mala ni ko imana na fara ka tuguni a conséquence be se ka ke muni population ne se ka conséquence do notre autorité malienne et autorité française bi ñoo mulo ko ni ko jati ne ni ko mi ke jati ne yo ka hakil na jati ne c'est pour lu faire ben da donc autorité sur le gauche là population ne ko trop aussi mais akara chuko bara ko ni kela mais population ne bi se mais comment des autorités de mais ils disent qu'ils sont d'accord avec la France, donc c'est compliqué le dossier. C'est pour cela qu'il est ma casse gâté, hakilna on casse gâté. Mais il faut être gâteau. Bien bien mais qu'il faut tiens et mieux quand tiens, na quand tiens fort, en bi covid qu'elle est. J'ai mais qu'elle a faut est-ce que armée mi mamou, armée bi c'est quand sécurisé wa. Je réponds pour dire non. Mais que sous-région, les types de l'armée que nous avons, l'armée coloniale depuis 1960, passation le 31 janvier 1961 à Bodibo. Ma famille de ma mère, même passe là, le plus gradé ces jours-là était un capitaine. Les dispositions, donc on était obligé de refaire à zéro notre armée. À ma moyen sort parce que le pétrole vient tambour sans tambour pour qu'un moyen sort quand l'armée équipée comme il le faut. Donc, tient toujours au Sénat de 1960 jusqu'en 2012. L'armée n'a jamais amassé 200 milliards d'euros parce que nous sommes des pays pauvres. Aujourd'hui, partout en Afrique ou les pays qui sont les pays les plus équipés, c'est 8 milliers de données, c'est l'Algérie, le Nigeria, parce que le pétrole donc Libye les pays pauvres sont restés parce qu'on dit que privilégié donc parce que trop de banga budget d'affaires jamais autant world armée pour que notre carte budget si nous tenons compte de tout ça, jamais dans l'armée l'évolution par an budget national c'est à peu près 20 milliards d'armée équipement. Or 20 milliards et du coup, il y en a manqué donc, entre les conditions de là, on est accusé pour rien pour dire que habitant tout. Le budget de l'armée en général c'est 80 milliards. Ou 80 milliards, 60 à 70 milliards c'est pour les primes et les salaires. Donc, il y a un courant, ça prend à peu près 3 milliards, des militaires 3 milliards. Il y a au niveau de l'équipement, on n'a jamais dépassé les 10 milliards. L'armée c'est la tlano et tout. Donc, nous avons bel de caméra, bel de banco tient car faut bien amener parce que tu sous pas donc ça veut dire baffler en fait un cas en bon bichou des faits. Donc il est important, ce n'est pas le cœur qui fait, mais il y a une différence entre la tête et le cœur. Maintenant il y a cœur qui est du sous donc ça veut dire qu'on est dans le fou. Donc aujourd'hui les types d'armées que nous avons dans la sous-région, que ce soit au Niger, que ce soit en Guinée, que ce soit au Burkina Faso, il m'a fallu excessivement dans les 3 frontières. Dimanche, donc Guinée, Niger, 160 personnes fallait les clés. Donc tout ça, ça démontre. Parce que moi, ta famille, la follow, Libico, qui a été surveillé, il a faut radar d'Obabula, même bateau à surveiller à tisser, parce que le problème est que le nord seulement est plus grand que la France 2 fois. Alors donc, quelqu'un qui ne connaît pas la réalité sur le terrain, il t'a dans des frontières seulement entre Boukelen et Doukelen, c'est plus de 800 000 km². Alors, nous avons que le parcours, nous n'avons pas les moyens. Farabou encore, donc les flancs, plus de 2 mois en destinant au bon fond en négociation de les conditions de ces négociations à fora donc au armée donc si on prend toutes les réalités donc du Mali parce qu'on veut être hypocrite, on veut être à porte-à-faux avec notre conscience parce que on est malien oui on est mandé quand il y a du sous de bambou ça ne peut pas marcher mais nous gain à la main de la parce que la réalité est tout autre. On est français, car relation qui fait c'est pas parce que français cadavre, c'est pas parce que on est français fait. Mais nous avons besoin de quelqu'un qui peut nous soutenir pour que moins les djihadistes n'arrivent pas à venir à Bamako ou en cas de problème, on a ce qu'on gérer. C'est pour cela que la coopération nous pouvons avoir l'appui aérien. Il nous faut les Maliens qui les acceptent, il nous faut une armée capable de défendre le Mali. Nous avons l'armée où on doit mettre les moyens. Plus de 200 milliards ont été investis dans l'armée, ils ont volé, ils ont tué, ils ont
ndi exemple clé da amamé premier ministre do ñinga rencontre ayo de foyer ko dondo ngata donc aller sigla ka de plus de 12 milliards wona ko millions d'euros ale wele kana ngata ko facteur takachi dugu sabala o dugu sabala ngata donc ko naw mo ko be bol tan la be feka 112 milliards o ko be bol mu andawma aka 112 milliards donc o nyema mi militaire nyema mi wele la kana sigo yi kanto kono ko fama ngata ida boni ko la parce que ngata donc fama muso ko to bala fama ya to bala fama de to bala donc ni mi ida bola ngata ko be gele ato an ka kete. Donc si dans un pays on peut détourner les moyens de l'armée comme on veut, car un avion comptant sans l'avion qui ne vole pas, quand un avion sans viseur, avion maintenant, quand un matériel sans, on n'a pas besoin de ça. Donc non seulement bateau qu'on a faut qu'on a fait ou qu'on a faut qu'on a une position là. Aujourd'hui nous ne pouvons pas se taper la poitrine pour de France Kata. Malheureusement nous sommes fait la même fois oui, si nous ne voulons pas la réalité, il fallait qu'il y ait un souffle. Parce que le souffle est qu'il est débichi. Ni be bolla toujours ka so kala ta ngata donc anga dem saya ma amba ke to ka donc anguru frontière ngata me bolla ngata me ngayra fa ka me so de kan ite so kan ibi yera de kan e mi fa ne ga muso fulla de ikle ni ba si so fait donc bala re fene ka juma tayni ko ina juma puisque abu de kele donc déjà que Mali on ko français au bataka a conséquence c'est que nous sommes dans une période de transition. Est-ce que cela ne va pas jouer sur l'effectivité de cette transition là? Oui, tiens, atia kada kania takalaje transition re niya takalaje bamanangana odi frontière fanga walma duna teme fanga o ni watina akaka angansi angambiri wala sa bare mi sega nya chuga bina transition nyama kote na jamana yere yini ko dedo yae France kanata takali kuma ntoyo kuma nyemini obeka politique minke anti France o jugoya la de mais la politique française sur le territoire malien. Oh, moi de sur ça, ton nous y faut, mami nabi malien abuka aywa geleo don malien bi tugo de ko. Ne refe ni kera manyama ni comment obi bolo kaba mumbi soutenu. E baraka no konke. E na fika maula tanga obi e fere de ka population e akili. Ni population touré eko ni eko ko fo kachala fe nanzaro fune bu olila ni jama biko. Mais ne diga jamana deum te kanyo kanfo am toroli no segamba anka. Aka galade ayirla ka fo régime temeni konnana milliard bakele ani milliard kemefla ani bisaba ko dona anga sorasuka ewa kelege mnekula ali shini onyama sekado ona fora ne kon fe ni ya shini folo de ka fo ko kasabi ne kon nga don tala de ko kasabi taraka do adafe mais eruska fo mai milliard bakele aka chane o milliard chamali ono dono fa ka chala fe anga laini be sabati nanzara utali kote France tali kote bibina nangambo ke adola mantega shu anyengela kadaga France udiri dununo anga jamana konnana ya famia nangambo baranke adegumbe si on yadi yaka kuma ta galaje fangati mal amila khaire dika ka amma ko be France amila mais ni ko fana ko tablu ta galaje depuis 2012 ko ta se dima ko chama France arme so mi ma ya ka ko tega barake jele yaka Mali on me sait que français on fait du coup c'est pas qu'à faire que français on fait parce que Benika intérêt donné et a dit au reportage de la même bien que la Côte d'Ivoire mais il va français bon marché là bien que mami ça ou le cas de maya ou la mangaji de là hali chou to tellement il y a pas de sérieux chou me dira katado ou kasa sudi kasa bama kasa basudi ngata kasa donc il y a eu des problèmes ba doko era ngata kale dalen do ngata donc ko aller dembi to kana fo aller kale shooting ngata kale ni donc clalen ngata ngata ka wala ka ya so hali chou no makokanye au blala dans des conditions très difficiles téléphone portable fene do ba kono mana fima do ba kono na donc o yo le renyu ça veut eux même ils ont des problèmes donc problème ba on yere da mais ni mo fla problème ba o da mo no le flat c'est gagner un problème mais mine donc ngata ba jeti me kale je bara ngala quelque chose mais pour des mecs qui raison mais mine donc aujourd'hui nous ne pouvons pas compter sur les armées d'autrui quand l'armée là il nous faut aujourd'hui les moyens personnels perso comme Mikel dans les années 1961 avec la vision de Soumaré en cas les armes c'est l'armée d'autres là armée mais aujourd'hui on a toujours pas chama bien donc c'est la barre qui n'a donc hakil maintien et mine tout kera maye mi ma formé ma formateur ou les armées na ou les sobi ani toujours pas mais les généraux en général au retraite là ou wele kana ou hakil l'entadi quel type d'armée il nous faut avec la mutation actuelle
parce que insécurité bi cogo avec la communication nous bɛɛ bi cogo min fɔlɔ ka donc communication tun tɛ yen baaraw tɛ se ka kɛ aujourd'hui baaraw tun bɛ se ka kɛ ka nɔgɔya aujourd'hui baaraw tɛ se ka kɛ nka ne k'i bɛ opération kɛ yɛrɛ sanni i ka taa i b'a sɔrɔ le téléphone l'internet fait en sorte que nka donc gɛlɛya bɛ don i bolo nin ko la maintenant quel type d'armée il nous faut quelle vision il nous faut pour que an ka se ka baara k'o kɔnɔna na n'an sera k'o hakilinaw ta si on arrive à faire en sorte qu'on puisse avoir une armée min bɛ se ka jamanadenw ka préoccupation ta en charge on va aller vers la coopération an bɛ se k'an tigɛ bɔ mɔgɔ caman nɔfɛ a bɛ se ka kɛ an b'an tigɛ bɔ Russie nɔfɛ an b'an tigɛ bɔ chinois nɔfɛ min bɛ se ka an dɛmɛ yɔrɔ min an b'o ta mais ce n'est pas à eux de venir k'a fɔ u bɛna ka armée former c'est pas à eux de venir k'a fɔ u bɛna an dɛmɛ nin cogoya la parce que n'i yɛrɛ t'a dɔn i kan ka kan ka donc hakilina min kɛ maa kan k'i dɛmɛ cogo c'est comme tout de suite ni quelqu'un n'a bɛ baara ɲini na sɛgɛn min k'a fɔ a t'a dɔn ka tɛna min kɛ ni maa o maa y'a f'i ye ko ni ye baara o baara sɔrɔ ko n b'a kɛ kan ka tigi dɛmɛ parce que a tigi tɛ taa ɲɛ mais a kan ka na ni maa nana k'a f'i ɲɛna n bɛ baara ɲini na cogo cogo voici n ka taa n bɛ fɛ ka baara kɛ nin de la n bɛ fɛ k'a kɛ tan ça il faut l'aider parce que déjà ça veut dire lui-même en a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ il peut s'en sortir mais min ko n ka tɛ hali ni n ye gardien sɔrɔ hali ni n ye fɛn o fɛn sɔrɔ a tilala e nana ka n'a dɛmɛ. D'accord ni kuma faamu tant que yɛlɛma ma don an ka armée taaboloya la an mako bɛ se Faransi ma malgré que Faransɛw ka baara tɛ ka kɛ jɛlenya. Je suis d'accord. Bakari e ka avis ye jumɛn ye o ko la. Oui siga t'o kuma in na Atiya o dalen don kɛnɛ kan nka nin yɔrɔ la min kɔni ka di ne ye n'an ka ɲɛmɔgɔw sera k'o kɛ surtout an ka finitigi kunda n'u sera ka communication kunnafoni jɛlen k'a ta k'a di an ma tiɲɛ na baara bɛ nɔgɔya an bolo kosɛbɛ population bi bi in na n'i y'a ta k'a lajɛ danaya tɛ Mali ayiwa population ani Mali ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla mun fɛ ko bɛ kɛ cogoya min na o t'a fɔ hali n'a sɔrɔ a bɛɛ tɛ fɔ dɛ i y'a faamuya nka min kan ka lase i n'a fɔ a da sera a ma sisan n'o de ye ayiwa su doncogo ye ani fɛnɛ bonya ka kɛ ayiwa maa minnu u somɔgɔw fatura ka se k'u minɛ k'u tɔbɔtɔ o baaraw tɛ ka kɛ a kɛcogo la o tant que a b'o la a ka ca Ala fɛ gɛlɛya de bɛ na kuma bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na k'a fɔ ko anw bɛ nin niveau la halisa ne yɛrɛ kɔni fɛ a dɔw la ne bɛ se k'a fɔ faso kanu n'i y'o sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn dɛ ani fɛnɛ bɛɛ bɛ ka i ka ayiwa poche de lajɛ n b'a f'i ye u tɛ ka jamana in lajɛ n'a ye jamana in bila sanfɛ a ka ca Ala fɛ an ka laɲini bɛ sabati. D'accord i ko ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka to ka communication kɛ walasa jamanadenw ka bɔ ko dɔw kalama hali n'a sɔrɔ fɛn bɛɛ ma fɔ mais généralement n'i yɛrɛ y'an ka société ta k'a lajɛ maliyɛn yɛrɛ tɛ information lajɛ kosɛbɛ donc o ko in bɛ cogo di. Bon maliyɛn fanba tɛ information lamɛn mais ne fɛ information n'a kɛcogo de don n bɛ min f'i ɲɛna an ka journal n'i y'a ta k'a lajɛ téléso dɔw bɛ yen bi bi in na tiɲɛ don ORTM ye télé nationale ye mais o télésow bɛ lamɛn ka tɛmɛ o kan ka d'a kan u bɛ kunnafoni minnu dun a censurelen tɛ a tigɛlen tɛ o et puis a bɛ ka di fɛnɛ an ka kan de la maa minnu bɛ bamanankan mɛn population fanba o bamanankan de mɛn n'e taara fɛn fɔ nanzarakan na n'o ye tubabukan ye walima kan wɛrɛ a mɛnni bɛ gɛlɛya dɛ maaw t'i valeur don a la o nka n'i y'a fɔ bamanankan na a ka ca Ala fɛ an b'an ta fan dɔn o de la ne ko n'a kun bɛɛ kun kalanna bamanankan na a daminɛ an kun bɛ se ka avion dilan o ye ne ka hakilina ye mais nanzarakan in toujours fɛn dɔ b'a jɛ a bɛɛ ti fɔ an ye o awɔ. D'accord ni tɔnɔninw ka kuma ta k'a lajɛ ko yɛlɛma de kan ka don contrat min bɛ Faransi ni Mali cɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɛlɛ in kɔnɔna na Faransɛw bɛ taa territoire dɔ la maliyɛnw tɛ taa yen nɔ mais est ce que an ka autorités bɛ cogo min na est ce que yɛlɛma bɛna se ka don a la wa. Diyagoya de yɛlɛma ka don a la parce que n'i y'a ye ko yɛlɛma bɛ don fɛn o fɛn na il faut que maliyɛnw ka wuli ka jɔ mais n'an ma wuli ka jɔ mɔgɔ si yɛlɛma tɛ se ka don parce que il y a un échange même les muscles qui ne travaillent pas ne grossissent pas a bɛ fɔ da tubabukan na ko si vous voulez être très fort il faut que les muscles travaillent. Il faut que le ministre de il est important que Mali personne ne viendra faire le Mali. Il est important que Beka donc Mali et que les Nordais en bel état et que nous avons un petit temps. Ça veut dire si tu as 50 ans et tu restes quelques secondes à vivre, en tout moment Dieu peut te dire c'est fini pour toi aujourd'hui. Au contraire, la question que tu dois et quand même poser, donc au contraire de la parole la France, mais il y a s'il y a des choses là-dedans qui n'est pas bon, donc à son impression que la présidente au Canada a signé, mais aujourd'hui c'est une transition. La transition n'est pas forcée qu'à former en compte. La transition, c'est gagné. Transition, donc D'accord, maintenant, comment faire? Est-ce que c'est la population qui doit vraiment agir, se manifester pour qu'on puisse amener des changements? Tout le monde aujourd'hui doit faire le travail. D'abord, c'est les journalistes.
parce que même faut m'attaquer la main donc la population parce que même quand du pour moi d'abord la sensibilisation de eux de leur société civile parce que même bébé qui m'a tout parlé. Deuxième aspect, association nous les leaders religieux doivent sortir au lieu de pas faire à travers discours donc la médifénie jamana ambitant donc à kakay na fo jamana ko to lo nyesa la jamana ko mboto di aussi c'est pour cela que nous on a des gens qui ont des gens qui ont n'ambekara halala ya face à notre anga jamana kan n'ambekara d'ambeti face au pays c'est que notre félix ça il est important que Mali beka donc à fort nous allons périr na maïle et cette situation personne ne viendra nous aider et puis désormais comme le cas du coronavirus comme le cas de l'insécurité nous sommes obligés de faire avec tous ces deux là pour que jamana kan ça continue à Jaranyo nous prenons en compte le coronavirus à Madjanyo à Jaranyo nous prenons en compte la sécurité mais Bamako il y a la choumi il y a follow da Bamako et il y a là une heure du matin machine il y a moto là il va na kali moto de il va pousser moto quoi moitissima aujourd'hui ni bora même à quelques heures de ma femme dès quand donc il va moto minala avant on rêve on a fait que c'est comme moyen Banco attaqué, mais l'effet bien de Suba, donc Banco attaqué. Ça veut dire que le monde évolue avec la criminalité, le monde évolue avec l'insécurité, le monde évolue avec tout ce qui est le problème de maladie et tout ça. Mais au bien condamnant, nous devons faire notre politique de changement pour que Diamalaga s'est attaqué. D'accord, comment est-ce qu'on doit faire pour que j'ai les maradoni contre un voilà ça, ni France au Bétarum, la Mario Penegasiga, voilà ça, ou Basega. Nous avons Jojo Gasega Soro, ni pour n'a pas que ni tâche pour les Malions vous plaignez Francis sur la Baraketaula. D'abord, il y a au Robala, mais Nera qui n'a pas de cas, si ça n'a sur population ni autorité confiance in Bessekana. Toujours le même commentaire à quoi il y a Kadaga, l'autre dara population qu'on est gâtée ou là, pour se gâter un chaman. Bon, à Dasera Roma, nous avons dit là, c'est vrai. Ni ata kala je an joro ka beaucoup sebe ni o de fo plateau kan sisan on be se ka kuna foni di abakuruba ka di bonyani karama ko na ga mo kuna foni na ma fi na tele so do be o se ka di kadaka o lu be do de di ka do tu o no kera on be se ka minke on ga kuma se ka tayorola ka so ruta o masi donc kuna foni be chari mo be kuna foni wa famia ani fene nazaro fena minga juguma o di be jay ma be ameka bo ka feno fo ni journaliste yu joro la ani fene wa nga dine nyemo bibina o fene kembe gele abaya nga jamana konna lolu fene kangele fo ka donga fo tabulo ko tew o ambe jele be jamana na ala ambe gaske ke malide e ma a choisi nere ma choisi nga ala de lati o nala o lati ka mu o to o chugala ani fene fro de la fanga fene flene fo mo ga donga fo tega bara beke bara mbe sa en urgence be bara keni odi ya famia nga wono na munu sore sa ka fo kan ngani ka ko ni ke do ne kon fe o dola o koni o se da ke gelaye ka nyeshi an yere makadaka mamun mu ko barake ne fe bibina mali yere kono mali mo go be mina sisa o di mali ko se ko te ga ni ko ka fo a ne kan na di bona o te ko yi e kumala watimna e ma ke kanya e mamun na sisa surtout pression yere manga ken numa mali yere shini ne ba fo bi transition ala ta ko fe api bodi konnana no nyuma temena amba fa alhamdulillah no manya fene aywa ala kan kishide akele atante de voilà donc il m'a pas de problème il y a fait un peu qui va discuter moi concept que les messages pour confiance pour que autorité ou population a confiance dans nous ou confiance il mena chukuli parce que problème peut vraiment le même concept le sort bon ni yo o takala de ça o de depuis ko damnela match ya de fois ya famia bon jamana nyamami fatura bibi na langa inara no atete ya fo ni wati temenena ko manu fleni antese atete ya fo kambu unegende bon o wati la kuma o fora bon mo ya ngena fo bon atete nu tege be nyombulo finalement atete ya fatura ko ere klara kana juya kosobe ati maleka wati ya famia donc mo na ya fi ka fo ambisi ni kala inkro ne ko ni ne madala ya famia ni kuma fora afojula depuis adamne baraka kenoi ka fo ni setan yede ante siganike ngani sebani am siganike donc kera ka chala fe la inu bi sabati d'accord mais la kinata du meni ko ina tisana parce
que malien population d'aller de autorité là ni kuma dona ni tien fora tellement que tigera be ñogon je ni tien fora arrêté dans la solution de mere be ni ko ina parce que hoganya de bana ani tien tifo e jati me ke se non ale sami mbanda o kasigi we hakilna me fo ani mi ke kelete que sont manqués au pays parce que la fois on a cause elle est vous êtes à quelle on a fait des civils après quand on est pour faire donc il y a qu'un point qui est là jamais qui est là parce que déjà il y a pour rien là ma faute ma vie mais même les soit attaqué les gars aujourd'hui c'est que galon de la casse de la madame maou de tirer là pour le maou tout dans les dynamiques de là mais dynamique ou gars j'ai terminé que puis oublier les bien clash là il n'a pas pour rappel ou baquet tu me faut moi tu me délit de la rappel ou de kana mon on clash ni les flanania les je la baya il faut me faut dire comment Haïdara bi me faut maintenant on y est terminé ça amène quelque chose à jouer la société avec quelque chose donc les gens se retrouvent là c'est ma bado manganga point de fond point de polo là où les gars cohérence mais que parce que jamana de on ka fanyo ka baraka c'est que hakili jakabola ngata kasoro mata donc mo manyo agressif mais bien comment de boda ali hadra ka kuma jati men ngata donc les flyna pour dire que mo ka jo ngata kana bouger ngata donc aller na consigne pour non y référer donc si tu entends tout ça ça veut dire que confiance c'est bon de retour dans la doula donc on tire là donc aujourd'hui c'est que malien il est dalenti malien na tout surtout mo dalenti politique mo yere la politique mo yere dalenti nyona tina mo yere dalenti nyona o yere be dalenti autorité la autorité yere dalenti marché la on yere dalenti France la tu vois ngata ngwa kuna na kakena te nyami bis nyami finalement ngata il faut que cette confiance là renaisse au confiance c'est ce qu'elle est tant que na masiki nyemwe ka kuma ngata donc kuma sobe na usiki la ka kuma ngata na 10 minutes kan kalabanci ya de ba ko de kuma tiebe il faut qu'on assume sans exclure quelqu'un donc par au caquet en cas sans positionnement en cas d'ailleurs intérêt personnel les gars mot de folie quand on dit tout comme tant que non au balo islamé à dire l'islamé est balo au là avec quelqu'un qui est là Allah subhanahu wa ta'ala a tout ça tout ne Allah subhanahu wa ta'ala namo do chama me comme mais aujourd'hui moi chama balo presque Coran là dina de là dina te balo là mais dina balo la prophète la paix salut sur lui. Mais aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Aujourd'hui, les autorités, l'administration et tout, c'est l'administration qui fait le vagabondage. L'administration des pays Kamoka ou Samakawigo. Cette justice qui doit faire en sorte qu'il y ait des sons. C'est cette justice qui n'arrange pas souvent Fantan qui fait le darki Kaboka des femmes. Parce que c'est bien pour nous, donc, et qu'à so, et qu'à terrain, il y a sorti depuis, il manque au Kowati, c'est bien d'où il y a un babochila. Donc, dans la clé. Aujourd'hui, cette armée qui devrait faire en sorte que le Mali on dise qu'à au nord du Mali, on peut la cadre on a dansé la bonne abord à soumettre les droits. Diamanté on donne le froid aussi les autres d'aller venir à tomber au tirer la bine donc on le vignon fera on le vignon donc aujourd'hui la base de cette confiance qui amène la sérénité qui amène l'entraide cette confiance qui fait en sorte que Diamana c'est cette confiance là où est effectuée là maintenant comment le faire. Il faut qu'on ait et en acceptant de se pardonner. Parce que Adam a déménagé par un jour de vidéo. Mais aujourd'hui, Adam a déménagé les Maliens. Aujourd'hui, que vaut la parole des Maliens? Que vaut la parole des religieux? Que vaut la parole des hommes politiques? Que vaut la parole de ceux qui nous gouvernent? Parce que nous avons fait choubi, sinon on va faire tchar. Ngata temure la jana ngata ngapa fulana na mi anga evite flam ni ngani tapi anda bang bulu kan ni temi bon ne sega min fara kan rodi ta bo anga sila na kuma be kan yo accepter do shi kana bola ya fo tuwa mina donc ala chala fe lo kera laini be sabati kwa sino bibina gelara de daka mambe fo ko damne la me akunche wati mo repta bo akonna ya fo c'est sur le travail qui paye. En gagnant la main, à Calais, Kadimanta, et qu'on est en mission Wati Kodron, Bebitaki Kod. Nous avons tous les machines, et ça regarde bien. D'accord, il y a une fois que nous avons joué à Jamkanda, nous avons fait wala bi, nous avons fait wala babu flala, il y a fois que nous avons 91 la canacé dina, ma dit démocratie, ça dit ça va sur. Au ça dit ça va y prendre la démocratie, il y a quel jour.
jumɛn de b'a jɛ jumɛn de kɛra mun de kan ka kɛ mun de tun man ka kɛ an bɛ na ɲininkali tɛ ni an ka invité la walasa k'u hakilina fɔ an ye o la tonton Mali démocratie a ko bɛ cogo di. Mali démocratie ni ye jateminɛ kɛ fɛn caman bɛ fɔ a la fɛn caman bɛ fɔ a la cogo min parce que ka ko daminɛ fo ka na se bi ma hakilina min ta ka 1991 k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ kan ka kɛ parce que processus démocratique mɔgɔ kan ka min faamuya a la c'est-à-dire démocratie ye sogo de comment ça se réalise fɔlɔ ka jamana tun bɛ gérer cogo min c'est des partis uniques o parti unique la faama min ka d'a ye il n'a pas été même élu c'est que a ye coup d'état de kɛ ka na processus min kɔnɔna na Musa ye coup d'état kɛ Modibo la nka a kɛra gɛlɛya nka il y a beaucoup qui sont restés fusés quelque part min ma sɔn ka Musa ka fanga yɛrɛ kɔni ils ont continué à travailler dans la clandestinité a fɔ olu ma ko les clandestins évolution nana ka kɛ en 1978 où il a amené le parti unique IDPM a ye mɔgɔ forcé ka taa o kɔnɔna na o kɛlɛ ninnu kɔnɔna dilan o b'a arrivé jusqu'à les années 1980 Cabral ka kɛlɛ bɛ daminɛ ka bɛn donc Cabral ninnu bɛ faga on ferme l'école pour l'union des blanches caman bɛ yen u bɛ boli ka taa Guinée u bɛ taa Burkina u bɛ taa donc Thomas Sankara ka yɔrɔ la yen u bɛ taa Dakar et d'autres ont eu la chance d'avoir des postes pour aller à l'Union soviétique donc il fallait continuer le combat jusqu'à 91 l'association Forum est créée au IAM le 27 octobre 1990 2 semaines plus tard le ciné de poids le jour après la démarche est créée au bar dans le processus à demander nos levier nous il y avait la coopération Yamana Alpha Cameroun et tout ça donc on a nos hakilina parce que enseignants nous ont mobilisé Alpha Timbarake Moussa Traoré Bala Gateme donc bar dans l'académie fait folo mais il y a d'autres encore la démocratie là on était dans l'enquête le 26 mars par Amadou Toumatouré et ses amis on a les postes de travail clés de la madame on rencontré pour que ça commence on allait en Benapo au camp ça sera l'occasion pour moi d'abord de rendre hommage à tous ceux qui sont tombés pour le 26 mars en même temps en tel que nous marché pour le nous y Moussa Keita nous retourné marché pour le dame pour moi c'est le fou de la démocratie le GLD mon fou ma GLD mon fou Kadi mon fou donc tous ceux qui étaient là en son temps dans la CECA parce qu'en son temps j'étais responsable de l'AIM donc à Baroque pour la donc le combat était très difficile en tout cas d'abord mais comme il m'a fait il y a des trucs que nous tombe Antoine Massou qui a la mamie encore anti-corolin fait faux quoi cocaïne anti-corolin fait faux quoi cocaïne on est une donc parce que les jeunes qui sont très jeunes ou encore mais il tara école fondamentale mais bon on le bon à la coquille au banco on va le connaître nous en ministère nous dans le bon au banco dans le même processus il y a des gens on donne à quelle là parce que Mali bella tiele école mais bel lycée na tout était même moi comme professionnel bébé tiele nani les lycées les comment ça s'appelle les universités les grandes écoles supérieures comme il y a un site pour taper tiele na tout Mali école bella les écoles fondamentales Mali bella tiele comme là on a des partenaires ça dépasse à 45 personnes 45 écoles parce que c'est comme ça que ça évolue il fallait qu'un cabaret qui m'a fait condition qu'il y ait pour des temps d'aller quelqu'un qui est dans les lits fait faut bien y a fait qu'il ma qui va la halchiner qu'elle est monde dans il y a le professeur Issa Ndiaye qui était ministre de l'éducation à l'évaluation de l'AIM 27 points à pour un mois nous on cette année là on va prêter les démissions halchina ma démission au la gagne donc en ben affaire on fait un processus dans la gagne fanga na kata na donc anya ni ile mamika ke d'abord jampa folo bora naka adema koroni donc ay jampa folo mi ke ay muki on avait demandé avec pourquoi dire l'anticorps le fait pourquoi les 80% des députés de l'ADEMA étaient venus de l'IDPM le moment où on va pour checker ke le moment où on goji le makake adema tara pour l'IDPM député koroga au beta kata donc pour que ka korolem la ni kwai donc là donc les fonctionnaires Sébimi, donc eux ils sont venus dans la débat, ils ont commencé à financer. À la mine, le professeur était énervé, on a Camaro pour travailler à créer. Donc on a la société Bachama bien permis Maline et Fénou pour les 30 millions de actions sans les sociétés Chama bien armée, avion, bébé pan, avion,
avion no masika pato no la limite avion la avion do rouler ça fait on avion no tout pas les base là aussi c'est nous maté avion oui donc on a avion no bla avion no parce que 6 mois que na ma pam a forma ko aka autonomie pana donc là avion tient donc ya to avion no tient donc fin chama be ngado ya to armée tient armée renga to on le fait au cas où là il ne veut pas une armée forte parce que pour eux une armée forte une menace pour la démocratie le alpha donc on a aussi donc assez au yoka mais minga ngate la classe la sabasa donc yo sanwere ya masodo be ngato ya chi am me fait école minga ke école créer là mais condition minga ngake pour que école de mon gaso ani qualité minga ngake enseignement pour la carabe aujourd'hui mais on va former à la barcada tous ceux qui sont sortis à la débat maintenant aujourd'hui c'est grâce à ce combat la liberté d'expression makati mo mo ka pour kutala pour la lutte pour nanga donc souffle bitu mais aujourd'hui tu peux dire la démocratie parce qu'elle est pour que chacun parle si tu n'es pas d'accord avec quelqu'un à débattre mais moi j'ai gérer et question posée pour interpeller pour que c'est comme aujourd'hui les immeubles qui ont été vendus à Bamako partout un peu donc au départ qui est prévu à 19 milliards en Anakaye l'État a eu 4 milliards là-dedans donc il y a des budgets qui donc qu'il y a des pour que Djamana Fendo je dis effectivement la démocratie c'est des processus, c'est des rêves à réaliser dans l'ordre. Mais ceux qui pensent réellement aussi que la démocratie quand on coco de Tchèna, on n'a pas parce qu'eux n'ont pas vécu, on s'est travaillé, ils n'ont pas vécu le moment où on n'arrivait pas à payer les gens 7 mois, les anciens ne sont pas payés, ils n'ont pas vécu parce qu'on tout tado et qu'on trouve dans quelles conditions, ils n'ont pas vécu au fan au bord quand on vécu la demande. Et j'ai dit que en son temps, il y avait premier Mali Dala. Moussa Traoré tout à aller pour le la casse de aller retourner Katabo Alpha Kabele tenir Bujimi Yorona donc au temps où les strands de son information Mbamako dans tu n'es montana Yoroi ne voit sur le bimini Ikamoto donc au bimini la son moto Jakarta Tumana moto Mtumbe donc au tenir moto conteneur unique conteneur unique Yamaha double conteneur au lait tout donc je pense à tout le monde Amana Souffloso. Donc on va se rembourser ce qui se passe. D'accord. D'accord, ton nom est Portugal. Adola me sera bien la doa, me sera jardin là. Là, vous savez bien photo et devient si aliment tadeka parce que aliment n'a eu pas maçon. Alibi, farabula. Donc au Luka, bien mon cas Bembalia, j'ai là où il y a tout vraiment. Kochama Selina ko jamane konnana ya famia donc nyamgo mabbe minke jamfo na chara o mogo bora katuka parti créer ngere donc ayake mogo mun kumbe aywa uko beklara kata ika mogo no fe nere fo kra de mun foloy o bibi na fenenia ta kalaje o ko fe min dasi kalango fenema ina fo dasuro machuka mina o de masika min famia mogo mire ewa ekol kramgo yake na fora école be tien o reka wati kon nana vraiment ne kon mo famia alfa ka wa bare ne kon ma famia ne ma se ka famia chwa shila ambo ko met école communa ne kon fait c'est moi ne ba blâmer ne mi kono quoi c'est comme c'est quelque chose qui est voulu quoi adawara akamadi bibina amunu na amuna ka ko c'était am mansawi on ka se kana anga kalanga se ka bafi ne kon ba blâmer ko non jamfa de do ani fenenia ta kalaje komi aywa Moussa ka wati la anye mime donc maintenant ancien ye de la personne kadaka moribo kun ancien ku kadi donc ale frère na fara moribo re frère ku ancien donc amna ancien blanc que ya sugu bela ile konnana o alpha emi re frère na fora e frère historien ka fotuni école ko ebini senda o peda ko tien a tier la a debutante o ko fe démocratie re konnana frère ne re fe amanda do munu manya sani kanga se aywa munu nyanama mbetali ke kiri fene la bibina kiri buna kunsa fe ina foto no nunda serama kuma temenina mogo de be kuma do la reta do soro kaso ere konna na bi wallahi minke were ta do o chama de be bi keruka nga na fura alsa ame jamana kono ka fuku demokrasi be ya fanga akanya aso walma ame ka nyini alsa kadaka ma chama de bina sani an ka se ni ame an sikile me bibina ay watono nuna nyona uluka jode ato onye be
donc vraiment an b'u fo kosɛbɛ minnu fatura a kɔnɔna na ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma n'o y'a bɔ yen sa kɛnɛya fɛnɛ bonnakun sanfɛ san joli k'a fɔ halisa bibi na nin yɔrɔ la ne kɔni bɛ jigin an ka ɲɛmaaw de la bibi na n'u fɛn fɛn fatura u su bɛ tila ka na don yan nka olu ma se ka dɔgɔtɔrɔso labɛn don min na olu yɛrɛ bɛna furakɛ a kɔnɔna na ne kɔni fɛ ne bɛ jigin an ka politique mɔgɔw la Soumaïla Cissé ala ka hinɛ a la ne yɛrɛ fɛ n'u tun ye wulikajɔ kɛ nin don n'a ɲɔgɔnna k'a ɲɛsigi ka dɔgɔtɔrɔsow k'u labɛn k'u bila an ka bolo kan a ka ca ala fɛ u ka furakɛliw tun bɛ kɛ yan wa hali n'u fatura fɛnɛ u bɛ fatu wa u su bɛ tila ka don yan nka bibi na ne kɔni m'o ye o kɔni ye jigitigɛba ye ne bolo dɛ vraiment c'est une perte vraiment k'a fɔ ko ninnu ye maabaw de don u ye kalanbaw de kɛ a dɔnniya n'a fɛɛrɛw tun b'u kɔnɔ ne yɛrɛ fɛ bibi na o baaraw de tun kan ka sigi sen kan mais halisa an kɔni ɲɛ bɛ sira la dɔrɔn n'u an t'a dɔn o bɛna kɛ waati min na quand même c'est un rêve qui est là a kɔni a ka d'an ye a ka réaliser komi aw ma se k'a kɛ anw bɛna jija n'ala sɔnna ma ka se ka bila sen kan. a ye min fɔ maintenant n bɛ kuma dɔ fara a kan parce que n'i ye jateminɛ hali bi maintenant mankan wulilen don Nigéria parce que Nigéria min ye an bɛ dɔn ko se jamana ye le président Nigéria président a taara furakɛ kɔfɛla de la bon n bɛ min rectifier Soumaïla ale banana ka to kɔfɛla de la donc ale tun tɛ Mali yɛrɛ la a tun bɛ tourner de la donc directement u taara n'a ye France n'i banana ka to Niger kɔnɔ u bɛ se ka na ni Mali la nka donc pour ka se a tɛ taa u sen kan donc an ka fɛn dɔ fɔ ka a fɛngɛ a tɛ furakɛla a ka furakɛ fɔlɔ a ka opération de cœur a kɛra Luxembourg de la a yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso la a ye min dilan et a tɛ ka dɔgɔtɔrɔso n'a ɲɔgɔn tɛ dans la sous-région denmisɛnninw bɛ opérer a la au cœur bɛ opérer quand on a des problèmes o de ye dɔgɔtɔrɔso ye mais vous savez a tɛ ye kuma dɔ fɔ Sanakasa Mali bɛɛ kɔnɔ de 1960 a tɛ de kɛra sababu ye ka dɔgɔtɔrɔso jɔ Mali la n'o tɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ Mali hôpital fila de y'a jɔ l'hôpital de Mopti ni hakili b'a la c'est l'hôpital de la dernière génération quatrième référence a ye hôpital min jɔ hôpital Mali donc ka tila ka rénovation min kɛ a tɛ ka waati ni tun donna Gabriel Touré la c'est que tu étais très content fleurs tun bɛ yen ɲɛgɛnw kɔnɔna mɔgɔ tun bɛ si ka si a kɔnɔ mais bi t'ale lajɛ bi n ka taa bi yɔrɔ min donc nin bɛɛ la i ye min fɔ il faut que mɔgɔw k'a faamuya c'est pour ça que tuma dɔ n dimina n ko ka taa IBK furakɛ Gabriel Touré la k'a dɔn k'a fɔ min tun bɛ yen o tun kana bila ka bɔ dɛ walahi u ka taa ka pikiriw n'a ka fɛn bɛɛ kɛ k'a minɛ k'a lada ye pour que k'a dɔn k'a dɔn ko baara min bɛ yen mais le luxe est insolent mais c'est en Afrique partout ni jamana tous les chefs d'État presque a bɛɛ bɛ taa extérieur la or o bɛ se ka baara kɛ n ka taa ka kɛ mais Niger je profite de l'occasion pour les féliciter u ka président ka tɛ dɔn hôpital dɔ jɔ ils ont mis plus de 80 milliards dernière génération après quoi bɛɛ la donc il est important il y a min fɔ qu'on réfléchisse mais nous taara fanga la une fois qu'on rentre au pouvoir on a une autre façon parce qu'il y a que la qualité ça il y a que la qualité bana c'est cette vision qu'ils ont sinon maintenant ils le savent hôpital militaire filɛ na de jamana caman na a bɛ jɔ la pour que au moins ni militaire ou banana nous au niveau de la défense nous tombons il y a plus de 300 millions qu'on le met pour les évacuations le Mali fait donc évacuer en termes d'évacuation le Mali met par an plus de 7 à 10 milliards même dans Maroc et Tunisie nos 7 ou 10 milliards de nos hôpitaux à ce hôpital donc prions pour notre pays prions ce n'est pas seulement le Mali je te dis le Nigeria le plus puissant n'a fait aucun président d'État c'est pas ce qui se passe c'est dommage mais c'est ça la réalité africaine. D'accord, comme bamananw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko mana gɛlɛya cogo cogo ɲuman dɔ bɛ sɔrɔ a la donc an bɛna ɲininkali tɛmɛ o la depuis 91 kana se bi ma côté positif min bɛ an ka démocratie la a ka da don la k'o côté positif ne bɛ n da don a la o ye e yɛrɛ min bɛ kuma na sisan ka taa problème mɔgɔw bɛ o ye côté positif parce que ne bɛ kuma bɛ se ka fɛn caman ɲɛnabɔ kuma ye toden min y'a ta dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ mais en général ne kuma ma ba wolo ma kɛ dɔ ka kɛ kuma ɲuman ye ça aussi c'est une école africaine. Le deux, c'est que nous avons donné la possibilité pour que jamana école ka se ka caya pour que baaraw ka se ka kɛ mais même si aujourd'hui débat caman bɛ yen c'est le niveau des débats parce que dɔw b'a fɔ ko non école cayala mais la qualité ne y est pas mais je dis souvent faisons extrêmement attention bi ne ka télé tiɲɛna n'i ma papu wele ka na n ka e yɛrɛ tɛ se a dilan cogo la internet la denw bɛ don u b'i ka téléphone ta e bɛ taa u b'i ka code falen n ka tɛ ka code wɛrɛ don a la n'i ma attention ka k'a donc o b'i ka code ɲini o b'i tigɛ kɛ cogo ye écran na n ka tɛ donc i denw b'i ka code ɲini k'a dɔn donc n'i bɔra n ka tɛ u b'i don i ka téléphone na k'u ka jouer kɛ n'a ye c'est-à-dire ils sont superment intelligents intelligence u hakilinaw tɛ kelen fɔlɔ n'anw tun bɛ école la n ka taa an tun bɛ ni
bac 1 B, bac 1B, première partie B, deuxième partie B. Follow. Des foules l'année qui viennent donc examen qui prend 80 leçons pour gagner cet examen. Mais aujourd'hui, avec l'évolution, il y a une spécialité mais qui ne fait qu'un doctorat, il y a une biologie mais qui est un donc il y a des matières d'autres. Il y a des scientifiques et des mathématiques et des chimiques et des d'autres. Ça veut dire le monde est en train d'évoluer à autre chose. Aujourd'hui, il faut faire une communication information avec l'évolution du monde. Il faut faire un mot semaine tu connais nécessaire, mais qu'on a ordinateur avec lettres semaine. Donc aujourd'hui, le monde va très vite. Donc dans mon mutation, aujourd'hui, ne pas connaître l'internet, ne pas connaître l'appareil informatique, c'est considéré comme un matin école. Hier, n'était pas quand si tu ne parles pas la langue de Molière, si tu n'arrives pas à conjuguer au subjonctif comme Ibeka Minkaraï, n'était pas quand tu as nommé ta ministre, parce que c'est toi quand on filme, on filme, on a au caractère bien nommé ta ministre. Tant que ce complexe-là, donc il est difficile pour c'est les Américains, c'est autre chose. On va diplôme là, on va dire madame, qu'est-ce que tu sais faire? Donc maintenant, il s'est mis qu'il a fini mon cadre dans les bouquets. Maintenant, parce qu'on peut monter le diplôme, il peut monter, tu vois, là. Mais le diplôme, à un moment donné, c'est quelqu'un qui est l'examen de là, il va se rater tout nos fouilles. Donc, il y a mis une dame, on a beau traiter, une dame, on a donné une question posée, on a atteint 500. Donc, tout ça, on doit prendre en compte. Aujourd'hui, au moins, on a la chance de s'asseoir et parler. La démocratie aussi élue, donc son chef. Oui, il fait un bail parce que nous avons travaillé tous les soirs, 99,99% avaient élu. Mais aujourd'hui, c'est qu'en général, les élections c'est difficile, mais on a élu 60% seront. Donc, au point il y a 73% parce que Malia m'a donné mal à la plate, mais non, pour moi, il y a un foyer, il y a un téléphone à 4 parce que parce qu'il est un complexe naturel. Alors, donc, au n'a pas la démocratie n'en est fait aussi au niveau donc, de la transparence de tout ce qui se passe dans ce monde-là. Donc, en mode, la démocratie n'a fait rien pour aussi, la démocratie n'a fait évolution n'a fait en termes d'information, en termes de sécurité, en termes de filature. Aujourd'hui, je dis, c'est de façon progressive. La France a commencé sa démocratie depuis des années, il continue donc à gagner. Mais aujourd'hui, nous pensons, nous devons réadapter la démocratie avec notre dignité, notre honneur, notre contexte global, notre éducation, notre société, si on arrive à moderniser, donner révision constitutionnelle, moi je vais même voir dans la démocratie, tous ceux qui seront ministres, il faut qu'ils soient élus comme la France, dans d'autres pays, parce qu'il y a des élus, donc machima de l'État, et bien bon, donc ça veut dire que les fédérés, ça ne peut pas continuer, parce que un ministre depuis Yorodja, il va naturaliser. Parce que tout le monde ne peut pas être ministre. Mais Mali, on a un ministre qui a fait la ministre. Donc tout ça, la démocratie des nanouilles, je pense que il faut changer pour payer Madagascar ou Mali. D'accord. Depuis 99 pour attaquer Dima, côté possible de la démocratie là. Bon, à Emi, il faut dire là, Nebe Rasbach Focus. Rasbach. En cas génération, aujourd'hui, il a contribué à l'éveil aussi. Mais à travers son émission, il y a tout le monde qui a fait la relation malienne. Il fait d'eau. Comment d'eau kumbe à ce qu'a fait. Mais bibi na m'o c'est aussi. Information dit mais mi malon yere ko ni ay wa soro nere ka yitala o de ka ko na tola amba ide amba fo awo ni dem nake beba na tola mais après mo ka wuli ito ya bala oui tele abali bo ay mi fo no révision constitutionnelle bo mo ka do nga fo akeli na fa do de bala mais muna mo te ka ata bala aha oye muye ambo fo kuma be ni anga mo ka bar la je kuma be ibe woyala ibe ka sana ka ti chaque fois émission kunte anga revue kunte anga jité au konnana amba fo kuma be ka fo ibe ka coin c'était inévitable anga yeta la de ko kuma ka chuga mina akun se ka bali ima famia oh ni référendum ka na kesisan o constitution yere konnana malion na falina o nafa de ni angodo o na ma fale kolombala o de feneni mais jobi bangato o kola
mais le fait que information ne bolo fo kuma be ati lase a lase cogo de la olu be ko in dugo de kana dor aywa fini aw la be aw ta referendum na wi wal manno mais anta do na te ke mi reka même accord nga yelema yelema kan do accord fandola mais accord yere est ce que ba accord yere do yana nga se accord yere ma constitution yere voilà malien je lebe ngami ainsi que la constitution ta nga do donc no ro fene ga boli no constitution nu me kan were wila o kan nu na ante fen modo don la on ma kalante to amete mala donc ya me ba fo ki be son fen no yele mali fana ma ge ibo fen basique mi do folo ibo fana do yele ba te son yele ma dan be son yele ma est ce que yoro la défaut don ni fene te malien na parce que ambe ba fo démocratie la be fangro est ce que malien rebe démocratie korono bon ne se ka fo o yoro la e o fili bon jamana mi fana ni ata kala je keme keme sigla am se ka fo biolum vla bioro nyona tena ay wa ka kalam ama labolik bisegi merci ton nom bisegi nyona kalam labolik donc ni mi fo kuma be on bo de ye quoi bon on média ne ba être accusé souvent en de communication donc qui ne respecte pas du tout la réalité bon nana ndaro fana konna o fana babu wore kadaka bibi na niata kalaje fenchaman na noyi kadaka ame organe mun konna na les patrons de la presse fana te ka barakelaw ka hakko takaduma et c'est à tout le niveau aussi tangi hakke be ka tien mais ni mi soro ne ba ifana bode mine ka barakelo ide bo bibi na ni era takalaje ni sana nga kuma constitution ere ka folo o ka tu anga don mun ni be akono ani accord fene matbe ka kuma accord ka mais accord yere muni o kana ka science baka ka accord in flen ni ne dum accord de ni na yele mara o here de ni na ma yele makolo mbala o fene ni donc no kera samgo ba don akli be soro kamne et puis farkolo be soro ka barake nay mais tango ma fo awni anta do mindo chaque fois confiance te ambe hésiter an nyonje no tono mu yemi fore anga bode konnana anga na siga na kuma nyegwe mimbe de anga fo nyoy anga soro ka jafa nyoma e mola tu la koy d'accord ai chama nge kuma na sa yene anga ni ndi wa kuluturi ami anya shanga yimdo floma wa hakina ta udama wala sa yele mabsega do manita wala shukuna wala sa mesega la façon démocratie la bari ni système de gouvernance ni chama na je aida la ka fo démocratie de fanga minu be fanga la be na façon la fanga be ka bolu minu fana ka be fana be na façon la mais chuko de malien do mesega na façon la ami ni na teo d'abord sana atete katanya atete modo ko mali jeunesse ça doit faire fin sur 6 à 4 mabara mais ok on a habitué démocratie et Mali on a fait notre là tout travail bien fait à un résultat mais équation posée à masaka résout il y a les tu y calculer à masaka ben calculer que tu voulais pour le domaine on aurait été dans un jamra là il y a des débat mais d'abord pour qu'aller tout kaja tiens nous soutien il faut qu'à et puis il faut que nous soyons là on a check là etine juye netini juye na wati ni ndo de ba mo de kela ni wobulu alaba asoka ke e takane to une takay to mata do do to do anta na juye ke ni wona anga yele anga adama de ta chude anga na ke kafiri fu ka to ka fa ni won tuji parce que le problème est né ngati donc en foule no donc ne ka here man de ka here man ne ya man se ka ta chude mbal mali ko kele bi juma am na ni mali dude ko man bi anga jugla bi bo on yega de ka du ko man anga cheni bi bo on yega de ka du ko man bakelen fakelen ngata bi nyon nyemfi du na fuluka ni ko ke kara finyi c'est-à-dire ni to ni kara finyi ko ke ti jeti ngata kel na fo mala ko donc ni jeti ne ke o kondana c'est comme la république quelqu'un qui est sorti du meilleur qui n'a rien na il sur le Mali ko min kada ya bake bi ibe china yake ibe dienso alla donne tinga donc fanga dine fa fait mais almanu na to ko bulika ne kade ko la parce que wala bi ko c'est vrai était seli était son wala bi bro ibe sa almanu be seli oui tabe ko bi ko ko halala ko mati kariya ka min ke ngalamu ane da beti songa kariya e ka min fu fam iti min fu ngata wari fam e kana fu ngata donc ça dit min fu fam kana fu wari fam bi les enfants l'éducation pose problème et la circulation na e ma se mama ngata bi internet la bi fendo semaine
ye min ba ka kɔɲɔminɛ ŋa tɛ sigi ye min ba yɛrɛ ŋa tɛ kɔɲɔ k'a di a b'i nɛ sana ka bɔ a kalama k'a fɔ k'e de y'a ba di cɛ ma donc ni jamana nana ka kow cogoya la ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ bonya ko mɔgɔ ba tɛ jamana kɔnɔna na tout le monde peut être attaqué tout le monde peut être humilié tout le monde galon bɛ ta ka da i kan wariko ani musogo la ka sɔrɔ i ma min kɛ ni jamana nana ka se o la hɔrɔnya bɛ danbe bɛ halalaya bɛ mais an ka segin an ka kɔrɔlenw na k'a dɔn an bɛ bɔ min an bɛ taa min n'a fɔra ko kɛ jamana bɛ bɔ gɛlɛya la. Bakari hakilina ye jumɛn ye walasa maliyɛnw bɛɛ ka sɔrɔ démocratie la yɛlɛma jumɛn kan ka don kow la. A ka kuma laban ne bɛ kuma daminɛ n'o de ye o de ye k'a fɔ bi bi in na fɔlɔ-fɔlɔ la ne fɛ o ni kɛra kojuguba de an ka jamana kɔnɔna fɔlɔ la ko mana gɛlɛya cogo cogo mɔgɔw tun bɛ yen maa dɔw tun bɛ an ka jamana kɔnɔ tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'olu kun kumana ne ba a ko tun bɛ nɔgɔya nɔgɔya bɛ don a ko la mɛ bi bi in na o de tɛ yen ne kɔni ɲɛ t'a la tuguni bon c'est vrai que anw de tile de man diya farati de bɛ anw ta la sisan parce que nin bɛnna anw de ka waati ma donc an ka waati kow de don mais n'a kɔlɔlɔ kɔni wulila a t'a kan si to an bɛ dugawu de kɛ ala ka kisi o ma a ye min fɔ kɔni de ye ayiwa kuma yɛrɛ ye donc an ka bɛrɛdigi lamɔ kan nka nin yɔrɔ fana la a ka kan ayiwa mansaw fana o ni anw ka sigi je pense que a bɛ se ka kɛ an ka gɛrɛ olu la a bɛ se ka bɔ anw na mais a bɛ se ka bɔ olu fɛnɛ la quoi donc an ye denmisɛnnin ye anw ka teli donc u bɛ se k'an wele u b'an nasigi walima anw yɛrɛ fɛnɛ ka ayiwa yɛrɛ bonya dabila an ka wuli ka se an faw ma kow taacogo ye min ye u b'a yira na parce que an yɛrɛ ɲuman k'an bɛ démocratie tile la so baba ye démocrate ye a bɛ kumaw f'i a b'i bilasira i n'a fɔ npogotigininw fɛnɛ t'o kɛ bi bi in na olu b'u mansaw kɛ u fadenw ye i yɛrɛ mama ça c'est compliqué na sa ma kana yɛrɛ bonya kɛ o quand tu es gonflé là e tɛ se ka foyi kalan maakɔrɔw kɛrɛfɛ mais n'i nana ka to k'u bonya u b'a fɔ i sigi u bɛ kuma dɔ f'i ye a ye kuma dɔ fana fɔ tɔnɔ n'u ye kuma min fɔ vraiment ne fɛ bi bi in na Mali yɛrɛ kɔni degunba dɔ fana o ye mɔgɔ min yɛrɛ a lakodɔnnen tɛ il n'a pas un passé riche en termes d'éducation a bɛ o ye kuma bɛɛ dɔrɔn i bɛ sin k'o ye o ye ministre walima o ye député mais jamana bɛ se ka ɲɛ cogo di ça c'est compliqué o ye dɔgɔyama di jamanakɔnɔdenw yɛrɛ ma a b'a kalan kɛ k'a dɔnniya de kɛ hali n'a sɔrɔ dɔw ko non école tɛ yen pour être président n'a ma lamɔ ɲuman sɔrɔ a bɛ jouer jamana de image kan koyi ça c'est très grave donc ne kɔni fɛ an ka sigi halisa an ka kuma gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an k'o fɔ walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min ne hakili la an lajɛbagaw ye kunnafoni caman sɔrɔ an ka thème fila ninnu kan donc ne de bɛ taa sigi kɛ an ka bi an ka walawala kɛnɛ kan aw minnu bɛ ka lajɛ a bɛ se ka a b'a hakilinata di commentaire la ni émission diyara aw ye aw bɛ se ka like aw minnu fɛnɛ ma abonné a b'a abonné ka cloche activé walasa an ka émission wɛrɛw kana fɔ kɔ aw k'an mɛn ɲɔgɔn na walima magasin du Mali kan aw ni ce a lajɛli la